محمد خير الورى من جاءنا مباشرا شوقي للخير لبشر الياسمي للأطهار المصطفى من منظر الطاهر المنظر يزداد شوقي كلما أيندرك بنيا ماما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين يا رب العالمين. وبعد أيها الإخوة المسلمة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هداني الله وإياكم لما فيه الصلاح ديننا ودنيانا آمين. السلام alakiraba cɛntigi mandenw an bɛ tanga ɲini ala fɛ ka bɔ sɛtanɛ tɔɔrɔ ma. an b'a zize nin diinɛ walada sanuma in na ni setigi ala tɔgɔ barika ye. Allahu subhanahu wa ta'ala ko shar'ul hakimu ma ko sɛdina muhamadu ka fɔ an ye n'an bɛ fɛ ka barika sɔrɔ an ka baara la ko an ka zinze a la n'ale ala faama tɔ ye. wala bisimilahi rahmani rahim ye sababu ɲuman de ye barika sɔrɔli la baaraw bɛɛ lajɛlen la. Assalamu aya hakil to ala fi mabadi umuri ko daminena tafuzuna biha dunyan wa akhara abin yoro sorona jen an lahara wala azizile ko ni setika ala togoye amidu ko ke angara mo nyuma ye alkaraba sallallahu alaihi wasallam sedna mo nyana ma ala ba don kan se ka sara ala fama ko anga du ko samama o du ko de bi wele sharia la ko soli wala mi ala fama deli kishinde ma tama be ala fa ala ko ke alkaraba ka dayro la nandi ko sedna mo yoro ami dugo ka kalani volo yi kalani volo munun kona kata islamiya minanima kalaba kam bamurun kalani tama foshi ka jo alkraba kerefe ka kolela ihatat alhalat bil qamar barokoli chokola kalodela seg bamananga koti kado afarko sarman kafir masa ko kelebolo ka toroche fa ala sana balagha ar-risala wa adda al-amana وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين فعلى الصنع أكاكنا منجا عيادي عياب فوق الدفع تشينت لبورا أيه كنا جيري تورو كتاكا منو نغلوتو السمانا وكلا نيوم مامي سيتيك على ديلي كشني ما تعمل على فعلا كوكا أولو كلنجلناكا كسيكا دوكو كركرة سيدنا محمد سوما سانموني سيرفي تشما أنا مسوما sirfi fima ana jema sirfi foloma ani alabama bedone sana'i ka sorma shiman ni bo ala ka alfama deli kishine ma chama be ala fa ala ko ke olu kelengele naka o ko fe ka folni barka dak kere kere aslamu la memba chama ana musomai kanyin alfama fa ala ka faranga ni mbaraina adam ne na hera la chogomena alfama kan kolashi aka dace kaira lati ilamu waffaqani Allah wa iyyakum as-sawaba. Assalamu alaikum mandemu ma fa ka do mesetika ala deli ala kanna aw balajale be sababa ma kata an fatala anna ad-darsa tabi'un lis-sabiqi wala da temene ni wala da njuru sikime ala ni wala da njuru tugule do wala da temene kuna kada munga la delikado ñom blasra da kurnya flado
tuma min na ni ala latigɛra la ni garibu ka taamana ka bɔ mali jamana kan ka taa Korowari ni diinɛ ɲɛmaw ka bolodi ɲɔgɔnmaw kɔnɔna na an ka baara ɲɔgɔnya kɔnɔna na n ye fɛn min faamu silamɛw ka lahalaya la n bɛ ka silamɛw laadi ni o de ye fɛn min ka ɲi silamɛ foroba jamakulu ma n bɛ k'o de di silamɛw ma mali silamɛw ani Korowari silamɛw n'an y'a hakili to a la insha allahu ta'ala a b'an nafa diɲɛ ani lahara o la walada in wasiya shamila lil umma al muslima bi mali wa sahil al aish ladilikan kɛrɛnkɛrɛnlen do foroba ladilikan do a dulonde malikiyaw la ka shafiyaw to a dulonde hanabilaw la ka aywa ahnafu to a dulonde aywa o jamakulu la aywa ka shi'aw to a foroba ladili do ka ɲɛsin bɛɛ ma mama ko ke dame ala la tu'minu billahi rabba wa bi shari' al hakimi muhammad al mustafa sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula anga me bema ni shi'ai ni wahabiyai ni malikiyai ni herebe mina wallahi allazi la ilaha illa huwa la harambi jo ala fama nyefe nani ala nyini ka ala ko damade ke andusugun ka nyini feye anyir dama ni nyonje kan aywa anzembo o fitnena kan zembo aywa fadiya langolola no kera insha Allah ta'ala ambe ala soro ngani ye ala ko ke aywa bavlay kaka birfine ka biri la ngay disukun fami islami nyon konyala ne bi may bi fono salamo de ka nga iyere fe ki nyona salamete e mo nyebi kenemanana nahkum bizawahiri والله سبحانه وتعالى يتولى السرائر مو نبي كنما نانغا على نبي دسكونا ميمبه دسكونا على نيبولا اوب ما سلامك كنا سنا او يورني سلامك كنا ماليو على فامما ولا اياكم والتفاضل بين الشيوخ والطرق الصوفيه ما لا ديكو سبب اغليابه اون في ماليا واغليابه كرواري واغليابه اسلاميه جين فاندان نانينا فنا علي مامين دمه ني اي شريعه كلا ki mako do sharia la na ala faralika ibe pan afirike la nga aliye sharia kala ni mi hakil tuyer la ni nyeshi fando mako la pasa o firike bi mina fando bi ban ila of ma here be mina bashi foita la kala ndeka karamo tanu o te bashi sheshe o make bashi kunungo tsaka ke bashi bi wo shino tsaka ke bashi nga ikaramo tanu to ni ya jira ka fo karamo wera tey wala ma o de islam ay karamo kelempe de islam ma wera ta islam o de binan fitne ni ko neka tariqa o benze alama akany ni danay manga sheshite men tariqa inde ya be do wera tey no kara fitne bina angal lañini munye fitne ka bo islam no nyonje bunye ka bla aywa ben ka bla fitne nona nyon doya ka bo islam no nyonje kanu ka bla anona kala de beka kangi karamo ko kanu ka bunye iseko danyoro la ngam wera tabunye inofe no kera oyra bi tabunye no kera islamia bi sabati ninde ye anvo ye jiri belebele min turu mallaya nat atomba bi wele ko tajam al qiyadati ruhiyya ninde aka gharadul asasi leader sigi kunye ninde wande akal lañini o de labbi ala latkara leader nyama ba anva anangara mako shasatun madan haidara hafizahullah ala de ye mali amirul mu'minina be ali de islamo kama nyamay ayel la nyini minge bi ni ho conseil islamique rebe o bara la mal islami nyuma be hamine de noye ko anga laje anga nzira indeta ko beka nyine ka korole ko beki ka dimingoro kuno anga ya fa nyoma nga korte ke ki tabla kana netala ay ne rebe yorom mi mena vole wene bo e gitake dama ne rebe ndake men ne bi ka islamia sabati e rek ne ka islamia sabati anga balme jurudo an nyonja anga nyon de vuru anga sane fere ke nyoma anga nyon vleni hine nye dusukuna akana ke dai no kera ko ala bi kanve abi sanyu nyumandi ama daga bana mi vlani nyonje ni docteur yuru desera e be fraxe tala ne rebe ka ta folo choroba makoroba kunda kundo bi demso mi fraxe mi ngunu choroba tsego kuno parce que ni mata shini mo bi no yada yi subhanallah senam hono mande mo ande ni nyini docteur yoro bu framinta bana bato tota anda nyini ka don ni sababu bora yoro jume ha
musaka min bi bɔ ayiwa musaka min bi don pharmacie kɔnɔ sɔgɔmada fɛ o ɲɔgɔnna ti di nasɔngɔ na dutigi kelen kelen bi wari min don a ka denbaya ka furasɔngɔ na a t'o do to da la i t'a dɔn ko fitinɛ dɔ nana silamɛw ka kan ka ɲini k'a dɔn ko nin ye ala kɛlɛ de ye ni ala kɛlɛ in bɔra yɔrɔ jumɛn wala n'an y'a lajɛ a tɛ ala la dɛ a bɛ anw de la n'an sekira an kɔ alahu subhanahu wa ta'ala y'an bila jɔnya minɛ min kɔnɔ n'an kɛraw ye fa tɛ bana na ko a bɛ ala kɛɲɛ ta'ala allahu an zalika ulun kabira ala ka bɔ o ma ni ala ko bɔ ye a bɛ bɔ ye de foyi tɛ se ka to yen bilen hɛrɛ bɛ min na silamɛw a ye to an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ an ka jɛ ka balimaya kɛ ɲɔgɔn fɛ ka sinjiya kɛ ɲɔgɔn fɛ tubabu nana ka frontière bila ani ɲɔgɔn cɛ jamana sariya y'o lapasa o ye wajibi ye bɛɛ k'i hakili to i ka frontière la maliyew b'u jɛndo mali sariya la k'a bonya ka karama ka kɔlɔsi korowarikaw b'u jɛndo korowari sariya la k'a kɔlɔsi ka karama ni maliden min ze ye korowari ayiwa frontière sago a bɛ korowari sariya kɔlɔsi korowari ka den min ze mana mali frontière sago a bɛ mali sariya kɔlɔsi ni de ɲinini don an bɛɛ fɛ nka nin kɔfɛ frontière tɛ silamɛya la la ilaha illallah muhammadu rasulullah o ye kalimatu tawhidi ye ala ka juru don a y'an siri ɲɔgɔn na a ye finman ni jɛman siri ɲɔgɔn na min matla shamsi ila maghribiha k'a minɛ tile bɔyɔrɔ la f'a bɛ yɔrɔ la a ye to an ka hakili to ɲɔgɔn na a ye to an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ a ye to an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ a ye to an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ nin taama in kɔnɔ nin kuma ɲɛbila kuma kɔfɛ n ye kɔlɔsi belebeleba min kɛ n'o kɛra gɛlɛya ye ala kɛra manden kan o de ye ayiwa taasira minɛbaliya k'a kɛ dama e ka bato ye ni misiriw waajuri kan ye min fɔ ni arajow kumakan ye min fɔ ni telew kumakan ye min fɔ ni journaliw ye min sɛbɛn ni réseaux sociaux ye min sɛbɛn ni maa min ka bato kɛra o ye o tigi tɛ fɛn siya kelen kɛ wa o tigi ni maa si tɛ ɲɔgɔn faamu basabu bi réseau b'a fɔ tan sini a b'a fɔ tan o kuma a tamassuku bi madhhabin muayyani wajibu ka ayiwa taasira ayiwa sabatilen kelen k'o minɛ o taasira dɔnnibaw bɛ min sɛbɛn k'o kala k'o si dɔ k'i ka bato kɛ o kan o ye wajibi ye ɲɛna n ye min fɔ a ye sisan dɔnnibaa si tɛ réseau la a kɔrɔ kuma kɔrɔ ye jumɛn ye dɔnnibaa si ma ayiwa ka'ida sigi réseau la ko réseau ka mazhabu de ye nin o tɛ ye o ni ayiwa malikiyaw kumana réseau b'o lancer ni shafiyaw kumana a b'o lancer ni shiyaw kumana a b'o lancer ni wahabiyaw kumana a b'o lancer ni nin kumana a b'o lancer min ko ala bɛ yen a b'o ta lancer min ko ala tɛ yen a b'o ta lancer donc an ka hakili to an yɛrɛ la ne ka diinɛ minɛ yɔrɔ kɛra yen ɲɛ a tɛ se ka ɲɛ o la gɛlɛyaba min nana bi an ka suguw kɔnɔ an ka jamakafo yɔrɔw la an ka capitaliw la an ka régions na burusi kɔnɔna duguba kɔnɔna bɛɛ lajɛlen la ni mɔɔw firimɛ ɲɔgɔn na mɔɔw kɛra ɲɔgɔn jugu ye barisabu dusukun ka faamu fɛn tɛ kelen ye ɲɔgɔn tɛ ni a bɛɛ bɛ mazhabu kelen kan k'a minɛ jamana daminɛ na fo jamana kun ni alimami ye kutuba kala a ye min fɔ bɛɛ b'a dɔn a ka mɛn min ma ni feerekɛla fila jɔra n'u bɛ feere kɛ ne nin ko i bɛ filɛ ka nin min fɔ feere la n tɛ daga a la dɛ e bɛ sin k'a dɔn tɛ ko a ka mɛn min ma basabu a ka mazhabu ye kelen o la an kɔni dugumakolo in ala sɔnna a mazhabu sabiqu o de ye malikiya ye anw ɲɛ yɛlɛla k'o to an faw bolo k'o to an karamɔgɔw bolo mali la yan wa ne taalen korowari jamana kan ala latigɛra a la ne ni korowari ayiwa maa ɲɛma fɔlɔ min jɛra ka sigi ka diinɛ kuma falen an ni ɲɔgɔn cɛ ne ye wajuli yamaru ɲini a fɛ n ko ne abudulahi kunta n bɛ saamɛ n k'a fɔ mikoro la yan ala ko a kira ko fo e min ye silamɛw ka maa ɲɛma ye n k'i ye ka dugawu ɲini fɛ ka diɲɛ ɲini fɛ o de ye sheikhul marhum ayiwa abakiri fofana ye a ye diɲɛ di yan waati min na yan'a k'a di yan ko ma ko sheikh kunta n ko naam a ko ne e ko an ka yamaru d'i ma k'i ka wajuli ka korowari jamana kan n'a ye wajuli yamaru d'i ma i bɛna mun de fɔ korowarikaw ye ne ko a ma ko ne ma caman kala n ye fitinin min kala n y'a kala aqida ashariya kan fiqhul maliki kan tasawuful haqiqi kan a ma kuma jɛɲɛw a ko ma ko mikoro de ye n ye mikoro d'a ma a ko n'o kɔni don an jɛnna n'a ye an ye sira di a don kozim alimami caman bɛ kɛnɛ kan a ka misiri kɔnɔ a jɛn a ka biro la an gɛrɛ o la a ye mun faamu i ka mazhabu ni anw ta ye kelen ye o de la an jɛnna n'a ye an bɛna sira d'i ma wa n'o tɛ ni k'i ba k'a ti ɲɛ o de la anw y'a si bɛɛ kɛ kalan na Muritani jamana kan o ko dunan tɛ wajulu k'u ka misiri la
k'a fɔ u ye walada minnu d'a ma k'a m'o faamu o tɛ o a karamɔgɔ tun b'a fɔ an ye o tun b'a ɲininka diinɛ masalaw la ne yɛrɛ ka suyuku Ala ka yafa ma fɔli la o tun b'a ɲininka diinɛ masalaw la ni ye jaabi di ni jaabi ɲɛna f'u b'u bolo da i kunkolo la k'i kunkolo lama ko masha Allah Sheikh Abdallah wallahi aljawab zayn hatta u b'a dɔn k'u ye min fɔ an ye k'an y'a faamu nka o b'a fɔ ko aw tɛ se ka wajuli kɛ yan ka da mun kan anw ka nin dugukolo in ye malikiya dugukolo de ye an t'a dɔn an t'a fɛ kuma fila ka fɔ yan yan ashariya dugukolo de ye an t'a fɛ kuma fila ka fɔ yan n'i ye sira di dunanw ma dunanw min na ni maalumatu minnu ye temps t'an bolo k'a corriger an tɛ se k'a corriger ni k'u ka kuma u ye min dɔn u bɛn'o de fɔ n'u ye kuma yeleke bɛ kuma yelekew la n'u y'a buda n'an ka mɔɔw y'a mɛn u tulo ma deli k'a mɛn n'u y'a mɛn u dusukun bɛ bana yadkhuluna shakka wa tashkika ala mujtama'ina u bɛ siga de don an ka jama kan Mauritanie jamana y'o datugu ma'a dhalika Mauritanie ye dawla islamiya de ye miya fil miya wala salamaw a ka kan an ka nin fɛn ninnu fɔ ɲɔgɔn ye ka na sigi télé la walima arajo la ka fɛn dɔ bɔ i da dakuruɲɛ kelen a dakuruɲɛ kelen a b'a di a jamana silamɛ bɛɛ bila siga la a b'u bɛɛ bila bahasu kura la o si ma deli k'a mɛn i ye tiɲɛ de kɛ i ma ɲɛni kɛ o yɛrɛ laysa dhalika min shuruti da'wa o tɛ da'wa shartu la o kɔni o bɛ halal de don da'wa shurutu la Ala ka hakili ɲuman di an ma Ala k'an bɛn sababa ma o la ka ayiwa al-ibadatu bi mazhabin mu'ayyanin wajibu ka Ala bato mazhabu kɛrɛnkɛrɛnlen kan o ye wajibi ye ka da mun kan iza asbaha al-ma'lumatu wat-turuqu mutafarriqa wa sha'i'a fala budda min mazhabin mu'ayyanin ni wajulikɛlaw dalanen n'u ka kalanfɛn dɔnnibaw dalanen n'u ka kalanfɛn n'a a daminɛna ka caya ka kɛ siraw caman ye nka bɛɛ ye dalu jɛlen ye a bɛ wajibiya i ka mazhabu kelen ta o ulamaw ninnu ni ɲɔgɔn cɛ k'i ka bato sigi o kan lidhalika qala sahib al-maraqi rahimahullah nin de la ala sidi abdullahi ko a ka kitabu la maraqi saudi ye lusulu kitabu barikalen ye malikiya kitabu la an fɛ yan malikiya lusulu ni maa min ko ghayatu do ala i man ka lo fɔ a ka kitabu laban yɔrɔ la ko fal mujma'u al-yawma alayhi al-arba'a wa qaf wa ghayrihim jami'u mana'a hatta yaji al-fatimi al-mujaddidu din al-huda li annahu mushahidu ako al-manba ma nani dona gelenga mazhabu minani ka ala bato ka ako ye wajibi de wal manba ma nani ala sona ayo al-imam maliki ka mazhabu de konike kana anveya aso Allah subhanahu wa ta'ala ko al-karaba ka fani ko anga don ko kirayni nabi manya obina bano bana don bawo de bu sejo kiran nabi mo nona al-ulama warathatul anbiya sayyidina Muhammad koti hadisa ala sature koti mo fo ya ka hakilto la as-sun al-kitab wa sunna ako masdarani mutalazimani ko qur'an ni hadisa ko fen vlade do u fla be boyora de kelini o de la u fla be wele ko wahyu wala sayyidina Muhammad ya fo ko don bawo ye nabi mo centa bawo ye ala fama ko al-qur'an cetiki la ko inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama n'a bɛ fɛ ka tiɲɛ minɛ a ye tugu dɔnnibaw nɔfɛ ni maa bɛ siran ni ala ɲɛ dɔnnibaw de bɛ siran ni ala ɲɛ ala y'o fɔ k'o perepere-latigɛ o sabatilen kɔ o tuma an ka kan k'an yɛrɛ ɲininka man humul ulama dɔnnibaw ye jɔnniw ye kuranɛ kalanbaw ka si dɔn ala kɛra ka sunna kalanbaw ka si dɔn u la fusaman di u bɛɛ lajɛlen la ɲuman ɲɛmaw sayyidina Muhammad kɔfɛ Ali ibn Abi Talib de ye ulama ɲɛma ye sayyidina Muhammad ye min sabati sayyidina Muhammad yɛrɛ ka karni ulama'u olu bɛ alakira manden dɔnnibaw bɛɛ ni sanjɛ o kɔfɛ qurunul muzakkati ulama'u alakira batil nana qarnu min o sangɛmɛ tɛmɛnen kɔ sangɛmɛ filanan sangɛmɛ sabanan o de bɛ wele ko qurunul muzakkati alimanba maa naani bɛ ayiwa o kɔnɔna na bal hum a'lamuhum wa afdaluhum olu de ye o qarnu bɛɛ lajɛlen la dɔnnibaa ye u ka fisa n'a bɛɛ ye sayyidina Muhammad kɛlen k'a fɔ ko nin jamakulu in tɛ ka fisa ni alakira manden bɛɛ ye khairul quruni qarni summa alladhina yalunahum n'o kɛra qarnu ye bi sifa ama ulama minnu b'a kɔnɔ olu ka fisa ni foroba jamakulu tɔ ye zaka ma'qul o faamunen do la yas'al an zalika aqilu hakilitigi si tɛ ɲininkali kɛ ka bɔ o la wa o ulama fana u tɛ darajalaw ulama fana bɛ ɲɔgɔn ye alimanba maa naani u ye danni de kɛ u tile dɔnnibaw la u yɛrɛw ni tile ni ŋana minnu bɛ na u ye danni de kɛ bɛɛ y'a sabati ninnu bɛ ɲɛfɛ wa u tile tɛmɛnen kɔ f'an filɛ yɔrɔ min na bi masalul ala ye min ye Maliku bun Anasi tile tɛmɛnen Madina f'an filɛ yɔrɔ min na bi sɛbɛnnikɛ bigi tɛ maa bolo min y'a sɛbɛn k'a fɔ
هذا فلان يكرس دي اتوقين يا جميني كان يعيش في عرض فلان اكمن ندكم كلنا اعلم من ملك يا اعلم من ملك الدنيا انا توقين ناي نين فوياو هاين فوغا تايو الله غاغلي ني وندما الله غامbe sababu ma wala alma maliki bunyete ajanyete ay ala de yake kana siraye senam hudu demeni siraye kase ala kana mandema wala alaka asalul madalik masaliki sigit tigi sarakaira la ya faranyonga akala kana mandema tabulo tasra jele minani wajibi wa tasra wala nyuma ya tulo majomba fwayi aku wa malikun wa ahmad wa shafi'i abu hanifa al-imam at-tabi'i ala hudan min rabbihim wa rahma wa al-ikhtilaf ni'matun lil umma aku wal sha'ri qudwatun muqaddamu shuniduna tariquhum muqawwam aku al-mamba manani kafara imam abul hasan al-ash'ari ka kafara al-shaykh junaydi ka akam sufiya manyemuma aqulu yella diga yoro nyumo nyeni mami wolu mene wolu tegamena anta ala khairin wa huda o tigibe kananga adama gara aywa imam abul hasan al-ash'ari mina tauhidula odeye anga manyemai abul hasan al-ash'ari iraki ko doni ba bele do min tlebe qurundul muzakkati kono ya anyela la aywa basra afatura iraqi aka nyinamaya anyela la hijra san kemefla ani samuga aywa an woro afatura anyela la hijra san kemefla an sambi woro afatura hijra san kemesaba an samuga an woro wala ala sona ay hakado soro sambina ni yana soro qurunul muzakkati kono atlela awelela aywa tawhidu ko manga nyamine nana atle benano e na akida kalaka shido ka ke amanyemo wala ke kwada bida amula ku belejele nyoni kana chema ka soro ka ala mangutu mukan sebe ko de jira ko nende ye akida sahiha awelela aywa ko aywa munumbe aqidatu ahli sunna o moka manyema awelela ola imam abul hasan ash'ari asabatira mamunu nyemina nikeni aye alhamdulillah rabbil alamin aywa ulube tawhidu jeleka o tawhidu de ba onveya nyafo nganyina tamana ka chaya mo moku jija ka kalanka shidon alsalamato nga kala yoro munumbe makoroba kala yoro la chewka kala muso ka kala yana ngata ambe nyonne ken dola o nafaka doko bu chokoroba shije sambi ora sambi sekin kayto kalanke kata ka a former lettre la ka lettre de chien ka nyekoro ka wele afwai hon yibenna hon ni nen vara nyongo bikeni eto don hon nyodo o kan fota o nyofo o yashibana on sisa ambe ali imran na on sisa andona bakara la hon qur'ana jigina wala de machine ta yalla ben aka attestation mina dama angana nyon nega sa ntsega kewo la ilaha illallah muhammadur rasulullah ka qur'an jingi ka qur'an hiju bi ora kala nga jingi kalo fla kalo saba akana mo ko java sa ayu kala qur'an duguma suranta ko durushi o ka ala mangutu mu ga durushi wallahi la ilaha illa huwa ami nyonye alkiyama siratu nyefe ala ka mizana nyefe unado ko nafaka buka katemeni ni ziringa ni zirdew wani ziri nde fanga soro je kono bi ne amma o ma wele ka sigi ngo itlala ko tlala ka diplôme soro ye ko nye qur'ana jingi bise ngo yibise alhamdulillah na nga jatamene ibado ko ma damina yere wala ngana nyon ne ka ngana nyon java o ka damina dukuma kalan la seli korole anga manyemo fe islamia manyemo fe imana fitini mindo ne alakra sallallahu sahaba do nyininga ko yala hel indaka shay'un min alquran yala qur'an do bi bolo aya dama do be mbolo mi muso furi may ka kalolo ya furna fole itna do ko be ma qur'an durshi wala mbi mi fo alislamu ye allah subhanahu wa ta'ala jati kama ne te kan ver non la goshinga here be mina min kan anga tani moy osrafe anga mo former bato ketugola say kana mo taw boloma qur'an hijubi ora kalani ka durshi to wajibi op man ne be mbi mi fo islam nyemo ye anga janga faranyonga anga ngele ya nunu anga anda sama ka qur'an kala ka jingi ni mami zira ka ke o here bade ya nafaka bu me min bi do aljinana min ndombal ya bi do janmena nabi fama qadrul wajibi o de ala jije ka tawhid ka sabati ala mangutum mukan don de bi wele ka tawhid sabatira
o kɔfɛ i jija cogo bɛɛ kan sharia kiti minnu bɛ wajibiya i kan silamɛya dɔsen duuru kan i k'o faamuya lakadaratigi yɛrɛ fɔ an ye a ko awwalu yajibu ala al-mukallafi tashihu imanihi o de ye limaniya kɛnɛyali ye thumma ma'rifatu ma yuslahu bihi fardu aynihi ka ahkami as-salati wa taharati wa siyami wala silamɛ tɔn ka kalanyɔrɔ k'u cɛsiri ka nin wajibiya ɲɛ di mɔgɔw ma sayyidina Muhamadu ye fɔ dakuru ɲɛ kelen ko talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima bato bi kɛ ni dɔnni min ye a kalanni ye wajibi ye silamɛ cɛman n'a musoman bɛɛ kan nka kuranɛ durusi t'o kɔnɔ kuranɛ durusi ye fɛnba ye ala fɛ ala k'a nɔgɔya n'an balima silamɛ bɛɛ lajɛlen ye nka i ti don janimɛ na ko barisa b'i ma kuranɛ durusi nka i bi don janimɛ na ko barisa b'i ma alifatiya durusi an ka nin ɲɛdɔn an ka nin ɲɛfɔ mɔgɔw ye mɔgɔw ka nin faamuya an bɛ ala deli ala ka k'a ka alaya kama taasira a ye mazhabu minɛ a y'a dɔn ko nin dugumakolo ye malikiya dugumakolo ye a ye malikiya kitabu kala a y'a daminɛ duguma a mana se ka fitinin min k'a la a ye saya labɛn yanni saya ka na a ka alijinɛ transport ɲini a k'a labɛn siga foyi t'a la i bɛna don ni donna i ka kalan mobili kɔnɔ don min na a bɛ taa fɛɛrɛ minɛ ni alijinɛ na ko in nin dama de ye an bɛ ala deli dɔɔni min fɔra ladilikan na ala k'o sabati o la nin ye baara dayɛlɛlen ye an bɛ yafa caman ɲini rédition minnu kɛra garibukɛ seginna ka na so ala sɔnna a ma sata'tikum ad-durus insha Allah ta'ala mutawaliya sɔɔni waladaw bɛna tugu ɲɔgɔn na an mago bɛ min na insha Allah ta'ala a bɛ sɔrɔ an bɛ ala faama deli ala ka k'a ka alaya kama min bɛna kɛ ala ka sabati barakallahu li wa lakum fil qur'an al-azim وفي حديث نبيه الكريم إنه هو السميع العليم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين محمد خير الورى من جاءنا مباشرا شوقي للخير لبشري الياسمي إليا طهاري المصطفى من مندوري الطاهر المنطهر يزداد شوقي كلما أيان دراكو بنيا ماما